araba ye juye kalo tile 15 san 2026 aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin ka kɛ ni aw ka wagati olu togoyaw ye aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ. An ka ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye tagali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Qatar lasigiso min bɛ anw fɛ yan nɔ ka taga tasibila kɛ ni an ko o ma ko livre de condoléances ka kɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Qatarkaw ka roi ni ale ye Cheikh Ahmad bin Khalifa Al Thani ka kɛ ni ale ka tɛɲɛni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale tɔgɔya la. An bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moptikaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Sankaw fɛ yen nɔ ma an fɛ yan nɔ cakɛda min ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye jagokow ni tagani ka segin ko baaraw ni fɛn min kɔni jago sinamako ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye DGCC ye olu ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko taji kun bɛ yen yɔrɔ kofɔlen ninnu kan ni wagati kofɔlen na an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna an da don an ka finitigilakaw ka wulikajɔ belebele o tali la ka kɛ ni jamana ka lakana o ka se ka sabati banbagaci walemaw olu kɔni ka dankarikɛ u la Buguni mara la a fɔ ka taa se Kajamu ma an bɛna walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw d'an kasi. Kunnafoniya dayɛlɛna bi an bɛ kuma Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye diplomasi ye ale nasiraw ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ nasira ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale tɔgɔya la an ka jamana ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga kunun ko tarata ni o kun bɛ bɛn juillet kalo tile 14 san 2026 an ka fɛn min kɔni ye ministre ɲɛmaa ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni Qatar lasigiso min bɛ anw fɛ yan nɔ ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni u ka lasigiden ye anw fɛ yan nɔ jamana ɲɛmaa ale tɔgɔya la lasigiden min ni o kun bɛ yen nɔ ni ɲɔgɔn ye taara ka o kɛ tasibila o nasira o fɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye Qatar jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye u ka roi ye ni an ko o ma ko Altesse Cheikh Ahmad bin Khalifa Al Thani ni ale ye Qatarkaw ka fa belebele ka yira k'a fɔ ko ale ka kalifa ala ye o minɛ a la o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko cikan min ni o lasera an ka ministre ɲɛmaa ale fɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o kɛ ka tasibila kɛ ni cɛba in ye ka sababuya kɛ a ye waleya ni fɛn min kɔni ye tasira minnu ta ka o ɲɛsin a ka jamana ma walasa ka se ka a ka jamana ni ka a fali ka kɛ jamana ye maaw bɛ se ka ɲɛbɔ jamana min fɛ cogoya min na o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni o tasibila ko bɛ ta ka o k'a ye ni an ko o ma ko umma islamique ka yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko fɛn min kɔni ye sangaji ye ko o kɔni foli taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a denkɛ ni o yɛrɛ fana bɛ Qatar kuntigiya la nin wagati kofɔlen in na ni o ye Cheikh Tamim bin Ahmad Al Thani ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko o ni tasibila ko bɛ ta ka kɛ Qatar jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale tɔgɔya la o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Hali bi wulikajɔ belebele o talen bɛ an ka finitigilakaw an ka wolomasiri tabaw fɛ ka kɛ ni banbagaci waliko ale kɛlɛli ye anw ka jamana kɔnɔ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa kuma laseda ni o ye état major général des armées ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni an ka cɛdenw ye baara min ni ka o ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka banbagaci walemaw ni ka buntenida u ka Buguni fo ka taa se Kajama ale kɔni fanfɛla fɛ ka yira k'a fɔ ko o baara kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni jatigɛ wale maa caman ka dankarikɛ u la ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka jija ale ni u ka wulikajɔw olu caman baw ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka état major général des armées ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na hali bi ni a bɛ a yira k'a fɔ ko Mali kɔni jamana an ka finitigilakaw bɛ to u kan ka u ka hakilina min de ye k'a fɔ ko Mali kɔni lakana ko o de bɛna sabati ka to a bolo Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na ko o kɔni ye laɲini mun ye laɲini min ni a ti jɛ fiyewu ka tila tuguni ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye u ka u hakili to kosɛbɛ ka u ka dɛmɛ ni ka o ta ka u lase u ka finitigilakaw ma o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sɔrɔ boson sira ko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni jamana kɔnɔdenw
kuma taga ni ka segi baaraw olu ka se ka sabati ni o kɛ bɛ fɛn min kɔni tajiko ko ye nin wagati kofɔlen na ka kɛ ni cakɛda min bɛ an fɛ yan nɔ ni an ko o ma ko direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation ni o ye DGCC ye olu maaw ye lase min na ni u ye a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko fɛn min kɔni taji mobiliba caman ko o kɔni kun tara ni ka o da sankaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se mɔbitikaw olu fɛ yen nɔ ma walasa ka se ka fɛn min kɔni ye taji u ka labɔli kɛ dugu kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na maaw ka se ka tajiw ni ka olu sɔrɔ tajisow la ka taa u ka taga ni ka segi baaraw ni ka olu kɛ cogoya min na k'a fɔ ko o baaraw ko olu bɛɛ lajɛlen bilalen don sen kan wa ko u bɛna to yen nɔ ka jateminɛ ni ka o ta ka baara ninnu ni ka a fɛsɛfɛsɛ walasa taji ninnu bɛ ka se o se yɔrɔw la maaw ka se k'a sɔrɔ o sɔrɔ cogo jɛlen ni ɲumanw na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni forumba min ni o bilalen bɛ sen ka an ka tungarankew olu tɔgɔya la ni an ko o ma ko forum international de la diaspora k'a fɔ ko o san 2026 lasigi ko o baaraw ni olu kɔni bolodalen don juillet kalo tile 16 nata ka taa bila tile 18 na Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔden minnu bɛ jamana kɔ kan ni an ko o ma ko les Maliens établis à l'extérieur Musa Haga Atayɛrɛ ale kɔni ye ma bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun ko tarata ni o kun bɛ juillet kalo tile 14 san 2026 ni o ye maa ye ni ale ka fɛn min kɔni cɛsiri o fanga bonyana kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ko nasira fɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni o ye Seydou Keita ye ka yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu ni olu taara ni ka a kɛ ko o caman bolila fɛn min kɔni ye lasigi ye ale ta ko filanan o ko baaraw bunakun kan min na ni a yirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye diaspora malien ni o ye an ka tungarankew ye ko u kɔni talen don ka u kɛ maaw ye minnu ni olu jijan bɛ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye u ka wulikajɔ o fanga ka bon ale ni u bɛ u bolola nafolo ni ka olu ta ka o don jamana ko o da fɛ cogoya min na ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri ale ka kumaw la a ye sɔni sigi kuma kan min ni o bɛ tali kɛ Seydou Keita ale yɛrɛ fana ka waleya minnu ni olu taara ka o kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a ye investissement o caman kɛ jamana kɔnɔden ɲumanya ale kɔni nasira fɛ ni o bɛ tali kɛ a ka cakɛda min ni o bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko agro industriel SDA ka yira k'a fɔ ko u kɔni yɛrɛ ye ni a cogolen don sanakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ ni u bɛ baara ta la ni ka o kɛ ka yira k'a fɔ ko a kɔni ye cakɛda ye cakɛda min ni a nafa ka bon kosɛbɛ barisabula n'i ye a baaraw ta ka u lajɛ ko fɛn min kɔni a bɛ nafolo kasabi min ni ka o sɔrɔ ka o ladon o de bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 14 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la min bɛ kɛ sababu ye ka yiriwa ni ka o sabati anw ka jamana kɔnɔ sɔrɔ boso sira ko ale nasira fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan fɛn minnu ni olu bɛ ye bɔlɔlɔ kan ka yira k'a fɔ ko o kɔni rubrique o bɛ an bolo an ka kunnafoni walawalali ko bunakun kan o nasiraw fɛ an bɛna an da don kunnafoniya caman na minnu ni olu b'a la ka boli bɔlɔlɔ sanfɛ walasa ka ɲɛdɔn kɛ u la ni sɔni kan ka sigi u kan walima ni sɔni man ka sigi u kan yalima k'a fɔ ko kunnafoni jatigitanw don wa ou bien kunnafoni minnu don u sun yɔrɔ dɔlen don o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kunun ko bɔlɔlɔ sanfɛla la a cayara kosɛbɛ ka a sababuya kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye sifinnaka min bɛ yen nɔ ni ale kɛn bɛ kɛnyɛrɛ ye cakɛda labaaraba ye ni an ko o ma ko Adama Kante ni maaw ye a laɲini k'a fɔ ko ale seginna ka na an bɛna an da don o la i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna a mɛn cogoya min na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka ɲɔgɔnlɔnbɔla min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko tilaba ni a dɔnnen don ni o ye bɔlɔlɔw sanfɛla fɛ ko ale kɔni fɛnɛ ye lajarabi sɔrɔ k'a fɔ ko o ko fɛnɛ bɛna walawala ka ɲɛfɔ aw ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka finitigilakaw ye baaraba min ta ka o kɛ Anifis an bɛna o fɛnɛ walawala ka o ɲɛfɔ aw ye aw ka fɛn min kɔni ye rubrique k'a fɔ ko bɔlɔlɔ kan o kɔni kɔnɔna na an ka jɛni ka an ɲamada ka kɛ ni Adama Kante ka seginniw ye kalo caman kɔfɛ n'o ko ye bɛɛ dabali ban nka a y'a yira k'a fɔ Virus TV sanfɛ ani NGTV sanfɛ ni kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenw ye k'ale ma boli ko wa ko n'ale faso kiritigɛlaw mago jɔra la kuma o kuma a bɛ na wa a kunkɔrɔtalen o tɛmɛnen ka bɔ yen ka kɛ ni an ka bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoniw ye Tilaba n'ale ye comédien a yirala k'a fɔ ko mandat de dépôt dara ale kan nka a fɔra ko cybercriminalité tɛ ko wa k'a ni Orange maaw tɛ ɲɔgɔn na ko mɛ a bɛ n'a fɔ ani mɔgɔ dɔw de sera ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛmaw caman kɛlen don k'i sigi ka nin ko in bani tɔ makɔnɔ hali bi ka kɛ n'an ka bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ k'an ka finitigilakaw olu ye banbagaciwale maa caman bɔnn'u ni na Buguni ani Kajana ani fɛnɛ an ka pankurukɛlɛso maaw olu ye farapu kɛ Anifis o hukumu kɔnɔna na maa caman ye dɛmɛ ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ nin de bɛ dan sigi an ka bi bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruw la
n'o ye Adama Kante ka segini tirabaga minɛli ani an ka jamana lakanani wa maliyɛnw tunu ma kɔni kan dɛ ayiwa a y'aw hakilinata fɔ an ka kɔmantɛriw la. Ni me dansike aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɛ ko aw k'an bɛɛ wasalam.